Bamanyare cɛ ani muso denmisɛnnin ma bakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dali masa fana fo a ka foni sira la baw bi ye tɛnɛ ye dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen an y'a ɲini a fɛ dɔgɔkun in ka jɔ anw ɲɛna dɔgɔkun in jɔtɔ dɔ anw ɲɛna ka sɔrɔ an tɛ dɔgɔtɔrɔso la maa ka juru gulon tɛ anw kan na o bɛ Ala fo ni ka a tanukun bɔ o hukumu kɔnɔna na k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la Serifa TV Jakanso fɛ Lala Kuyate Samira ko ɲɔkala foro tɛ dugu min donda la o balo cogo o ye hakilisigi ani jateminɛ ye kosɛbɛ so ni bire dugu kɔnɔ ni ma foro ye ɲɔkala bɛ dugu min dɔ la o dugu kɔnɔ balo cogo k'o ye fɛɛrɛ ani hakilisigi ye Samira mse yɛrɛ sira pour basiti la alhamdulillah mayaw ka kɛnɛ dɔgɔ furancɛ dun alhamdulillah ayiwa Samira an kanubagaw fu Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kana ma ka fu ɲɛna kun ye dɔgɔkun kura ale jɔtɔ ye an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun hɛrɛ Ala k'a dan bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka laɲiniw sabati ka kɛnɛya ɲuman d'a ma k'an fari foni a kɔnɔna na k'u bisimila u ka jɛmukan mandi sɔgɔma donu sanfɛ Serifa Tele Jabaranin kan Lala Kuyate o la an tɛna kuma in ji caya bilen i n'a ma ɲɛ k'a fɔ an donna jɛmukan kɔnɔ o waati a b'a la ka mɔnɔbɔ an nɔfɛ o la o siratigɛ la jɛmukan a kɛrɛfɛ juru an na tɛmɛ n'a ye yan ko maaw sigilen bɛ k'o tulo ɲɛɛlɛ jɔ o ye tiɲɛ yan'an ka taa ni jɛmukan ye ɲɛfɛ hali mɛba jɛkulu Nouveau Soleil mɔgɔw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tezara kun fɔlɔ an bɛ taa munumunu ye ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn ka ni den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara ni bɛɛ ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko da Tezara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye Allah Tezara Lala Kuyate Samira ni mun y'an kɛtɔ ye ka Tezara ni ye nin gosi kan mɛn a dɔw la n'an dontɔ tɛ an bɔtɔ don siga t'o la nka nin kɔni nin ye anw dontɔ ye ka fɔ kanubaw ye minnu bɔra k'an ta nin waati in na u ma fili fiyewu Serifa TV Jakanso don sɔgɔma don o jɛmukan min bɛ ɲɛnamaya Lala Kuyate an bɛ o de gun kan o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ kosɛbɛ baasi tɛ ayiwa Samira n'an bɔra Tezara kun fɔlɔ la yan'an ka don an ka kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ taa munumunu seko ni dɔnko tigilamaaw olu ka kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la zikiridala fɔlɔ min b'an bolo de ye karamɔgɔ Solen ye ale ka futinɛ awɔ an bɛ t'o ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na awɔ dununya b'anw ma lasala bi ka sɔrɔ dununya t'an to yɔrɔ ye dununya b'anw ma lasala bi ka sɔrɔ dununya t'an to yɔrɔ ye dununya t'an to yɔrɔ ye dununya b'anw ma lasala bi ka sɔrɔ dununya t'an to yɔrɔ ye diɲɛ waritigiya o ye mɔgɔ caman fili Ala ma ka sɔrɔ a sanutigiya o ye caman ɲina Ala kɔ dunuya so camantigiya a ye dɔw bila
bila wasola dunuya Amasaya kado bila kebali kela dunuya Togotigi yani aedo ufilu yere ma dunuya Dunuya jamatigi ya aedo bila wasola alala Oh dunuya ba umala salabi Nikie tanto yede Dunuya ba umala salabi kasoro dunuya tanto yede Ami boli la dunuya no Oh saya fana banko Kabi ahubani diena Machamanto hamintune Johnny yere di dinyema Kotora ni dinya kono dunuya Johnny e dunuya kanu kojugu Konata ufara dinyena Johnny mana dinya kadoni Kadai yere kumu dunuya Nisiri jigi olala Iba soroko foiti kumu dunuya Kodona uyengi nedo Kolubana na maralula alae Jonku nambi uyengi nedo Oluma soka mogotonyo ke abada Nimiri la dona baina Obi bali jamfalula dunuya Namiri la domina mi botiena Anshiti wale jugu ke dunuya Nege bi kasoro ayere dunti lavanda dunuya ba umala salabi kasoro dunuya taunto Samaira ko diɲɛ bɛ maa nege ka sɔrɔ ko diɲɛ tɛ dumi Samaira an t'an to yɔrɔ la dɛ ko an kana to diɲɛ k'an marasa an bɛ dɔɔnin de kɛ yan nɔ an bɛ taa ko di kosɛbɛ ala la an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an t'a denw cɛ o ka sɔrɔ an ye baara ɲumanw kɛ ko ɲɔgɔn tɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den naani ko kan ko diɲɛ ka jugu a den ma duniya b'a den marasa dɛ a b'a den marasa kama sɔrɔ k'e dumi yɔrɔ tɛ o ye tiɲɛ Nala Kuyata an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ci ɲumanw diɲɛ latigɛ a ɲuman ala k'an ci o la amina yarabi ala k'a nɔgɔya an bolo amina yarabi n'an ni diɲɛ bɛ fara don min na o k'a sɔrɔ anw ni dali masa kosɛbɛ o ka di o ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ala k'o nɔgɔya an ye amina yarabi n'o tɛ diɲɛ a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ n'i Samaira taa a kɔnɔnafɛnw fɛ Nala Kuyata a dɔw la a bɛ taa n'i ye gun don kan i yɛrɛ ma ala deli min na dɛ ni ala ma farati e sen bɛ tiɲɛ dɛ ala kana an sen tiɲɛ amina yarabi ala kana an sen Samaira tiɲɛ amina Nala Kuyata an ka taa ni jamukan ye ayiwa kunnafoni balan sisan an b'ale dayɛlɛ n'an ka rubrique info ye tiɲɛ don n'an y'a dayɛlɛ an bɛ histoire ta jamana ka fasiri don kosɛbɛ n'an y'o ta an bɛ taa Kidali o don n'an taara Kidali Samaira b'a ye k'a fɔ n bɛ tali kɛ Kidali marabolo ma ɲɛmaa na General Gamu ale kɔni nana ka na walawalali kɛ Kidali yɛrɛ a binganni wale kɛra cogoya minnu na Mali jabaranisoba Nala Kuyata ka sanga ye kumaɲɔgɔn dɔ ye min kɛra a fɛ Nala Kuyata ka bɛn ni sibiri don mɛ kalo tile 16 tɛmɛnen ye Nala Kuyata Mali jamana jabaranisoba n'a ka di ye an ka foroba jabaranisoba o tɛ ORTM ye wa Nala Kuyata o sanfɛ Nala Kuyata min bɛ tari kɛ ya kuma b'a la y'a fɔ cogo min na Kidali marabolo ɲɛmaaba général de division Elhaji Gamu Nala Kuyata a ko ni a yira k'a fɔ ko ale balolen don a ko baw n'i y'a ta k'a lajɛ Nala Kuyata ka bɛn ni avril tile 25 tɛmɛnen ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ marabolo min ɲɛmaaya kunna i n'a fɔ Mali jamana marabolo wɛrɛw Nala Kuyata bamanje kɛwale u taara ka ɲɛsin o yɔrɔ caman ma Katibe o la Mopti ani Gawo Nala Kuyata a ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la Kidali ta kan Kidali marabolo o ma ɲɛmaaba général de division Elhaji Gamu a ko ni y'a kuma b'a la sɛbɛnjɛrɛw kɛ k'a yira k'a fɔ yurumɛrɛ ye jumɛn bamanankan na dɛ munumunukan a y'a yira k'a fɔ ko munumunukan caman kun bɛ sen na Nala Kuyata min y'a yira k'a fɔ ko jarawulakulu ye ale ta ye
o tɛ enlèvement ye wa walima ko a balla ka boli disparition ka tunu Bala Kuyate ko o minnu kan ko olu ni tiɲɛ ka jan ko jɛgɛjala ani baji Bala Kuyate a ko min fana ka tɛmɛ o kan a ye a diya k'a fɔ ale kɔni ka kɛnɛ bi Bala Kuyate wa foyi tɛ ale ninkun na Bala Kuyate min bɛ tali kɛ général Gamuna a ye a yira k'a fɔ Bala Kuyate min bɛ tali kɛ Kidali ni kɛwale jugu la a ko a baaraw min donna depuis ya kuma bala fajiri da waatiw Bala Kuyate ka sɛnɛjɛlaw lakulu olu ka marifaw olu u ka mɔgɔ susukanw ye Bala Kuyate min kun b'a la ka kɛ o fɛ ka ɲɛsin Kidali gouvernement ma Bala Kuyate ka fara o kan I b'a ye k'a fɔ Kidali yɔrɔbaw caman fana bɛ yen yɔrɔ minnu ni o kun b'a la ka mɔgɔw susu ni ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma a ko Bala Kuyate kɛlɛkɛfɛn minnu kɔnɔ minnu jɛlaw lakulu bolo Bala Kuyate ni ɲɛmaa ye a ka bon hakili ma a ko bon min bɛ tali kɛ maa tɛ se ka sigi ni fɛn min ye k'a fɔ o bɛ sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin walima o bɛ sɔrɔ nɔgɔya la a ko Bala Kuyate o de tun bɛ jɛlaw lakulu maa ninnu bolo a ko an ko min ma ko drone a ko Bala Kuyate olu tun bɛ o bolo ka fara min kan Bala Kuyate drone de reconnaissance ani drone de combat fila don drone minnu bɛ yen Bala Kuyate ni o bɛ na ye kuma bɛ la ka dara wuluw kɛ fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ ni yɔrɔ in n'an nana an bɛ se ka taa yɔrɔ min fɛ ani drone minnu bɛ yen ka to sanni dugu cɛ ka susuli kɛ a ko olu na suguya fila bɛɛ tun bɛ maa ninnu bolo a ko Bala Kuyate ka fara o kan a ko mobili du dɔ tun bɛ bolo bɔnbɔn kun bara tun bɛ bɔ minnu na mobili la Bala Kuyate o caman fana tun bɛ o bolo ani kɛlɛkɛminɛ girimanbaw minnu mun Bala Kuyate a cɛnni ko nɔ a ka bon kosɛbɛ a ko olu tun b'o bolo a ko Bala Kuyate nka n'i y'a ta k'a lajɛ maa kɔni min ka jɛya o de ye k'a fɔ jɛlaw ninnu ka kɛwale jugu min kɛra o fɛ avril tile 25 tɛmɛnen a ko laɲini wɛrɛ kun bɛ a la Bala Kuyate ani an filɛ min kunna bi ni o tɛ kelen ye a ko nka ka sɛgɛnniya tuma b'a la bɛɛ masaya ka diɲɛ ye ka fara wolomasiri ta baw olu ka wuli ka jɔw kan Bala Kuyate a ko an ma to janfa jugu la a ko fila ani jiriw maaw olu kɔni Kidali Bala Kuyate ko ka fara u ka dɛmɛjɛkuluw kan a ko olu de taara don Kidali ya tuma bɛɛ la ne ka ya tuma bɛɛ la mugu kan ni k'olu susu ka caya Kidali o kɔnɔna Bala Kuyate a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw kɔni kɛra sababu o bolo o kɔni ka basigi ni sɛbɛkɔrɔni ka a bisi basa a ko nka ni Ala sɔnna ma Bala Kuyate cɛdenw olu bɛ lamagalamaw la u bɛ wuli kajɔw la don ni ana tɔ Bala Kuyate min bɛ tali kɛ Kidali la Bala Kuyate k'a minɛ k'a basigi ten tɔ ye a ko u bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma Kɛmugu Jabate ale de y'a fasiri an ye misalu ka bɔ histoire kɔnɔ Bala Kuyate ka sɛbɛnni o ka bibɔli ye Samara an b'i fo an bɛ to histoire kɔnɔna na an bɛ taa min bɛ tali kɛ ko a yira k'a fɔ Arabie Saoudite ale ye jabaraniso ni o ye Al Arabiya ye ko ale lasigiden dɔ donna Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ sariya yamaruya t'a bolo siratigɛ fɛ Mali gouvernement kɔni kɛ kangarida kan gosi ka ɲɛsin Arabie Saoudite ma ɲɛmaw ma Bala Kuyate kunnafonidila Ibrahim Mustafa o kuma bɛ ka kɛ ale de kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana administration min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin Mali ani diɲɛ dugu wɛrɛ kuma ko ma a ko ka bɛn ni sibiridon tɛmɛnen Bala Kuyate a ye tabale gosi dɛ a ko tabale min don a ko kangarida tabale don a ko Bala Kuyate dusumakasa yɛrɛ tabale don a ko a ye a gosi ka ɲɛsin minnu ma o bɛ tali kɛ Arabie Saoudite jamana na a ko Bala Kuyate ka sɛnɛ a ka tabale gosili ye a ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka kunnafonidila dɔ la ni I y'a fɔ cogo min na o bɛ tali kɛ u ka jabaraniso belebele dɔ ni o kunnafonidila don o ko min ma ɲama dɛ ko Al Arabiya ok jabaraniso tɔgɔ t'o ye wa Al Arabiya télévision a ko o kunnafonidila don a ko a tɔgɔ o de ye Ibrahim Mustafa ye I b'a ye k'a fɔ a yera Mali jamana kɔnɔ Bala Kuyate ka sɛnɛ ni kɛwale jugu minnu kɛra jaraw lakulu maaw fɛ k'a daminɛ ya tuma b'a la avril tile 25 kɔnɔ Bala Kuyate k'a fɔ o kɔfɛ ni kunnafonidila ye a ko ni yɛrɛ faso Mali kɔnɔ Bala Kuyate an kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni da wala wa an kabakoyara ka sɛnɛ ni a don cogo ye Bala Kuyate ɲininkali de b'a la ka kɛ a ko min bɛ tali kɛ Ibrahim Mustafa la a ko a donna cogo di Bala Kuyate a mɛnna cogo di ani jɔn nana Bala Kuyate jɔn nana ni a ye a nana jɔn ka baara la Bala Kuyate a ko ninnu kɔni ye ɲininkaliw ye an minnu ye Mali jamana kɔnɔdenw ye an b'a la ka ɲininkali in kɛ an yɛrɛ la a ko hukumu kɔnɔna min bɛ tali kɛ ya kuma b'a la ka sɛnɛ ni Mali jamana sariyasenw ye min bɛ tali kɛ an ka ministre la ni a bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la Bala Kuyate a ko n'a yira k'a fɔ kunnafonidila ye a yelen faso Mali kan o bɛ maa kamanagan a ko min ka jugu ni o bɛɛ ye a ka kunnafoni ditaw la I b'a ye k'a fɔ Bala Kuyate a ka kalo o de barika sɛbɛkɔrɔ bonyana ka sanga ni tiɲɛ fɔli ye a ka kunnafoniw ditaw fɛ a ko baw a ka kunnafoniw kɔnɔna na Bala Kuyate b'a ye k'a fɔ jalaki o taara ka bin a fɛ ka ɲɛsin jamana wolomasiri tabaw ma a ko Bala Kuyate ani ŋaniya juguya tun bɛ a la ka se ka ya kuma b'a la an ka jamana ni k'a ta ni k'a tɔgɔ jugu lase a ma Bala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ olu ma diɲɛ ni a ye diɲɛ tɛ kɛ ni a ye wa Bala Kuyate kangari kɔni datɔ filɛ ka ɲɛsin Arabie Saoudite jamana ma kama sɔrɔ kɛ n'i y'a
taga lajɛ jamanadenw min ni Mali jamana teriya siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ depuis lawale Nala Kuyate a ko n'i y'a taga lajɛ ka sanga ni kɛwale ye min kɔni ni a ka jugu bawo kunnafonidila ka don jamana dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ diɲɛma kɛnɛ a ye k'i ka t'i ka baara kɛ kunnafoni bunakun kan a ko Nala Kuyate o sariyaw de bɛ o la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye o sariyaw sɔsɔ ka laban ka na kɔrɔfɔ fɔ minnu kɔni kɔnɔna i ye falakɔnɔbin tigɛ bawo i ka kalon tigɛta o cɛla ni tiɲɛ ye a ko an ka jamana ɲɛmaw kɔni an y'a yira k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye bawo sariya sɔsɔra kunnafonidila in fɛ min bɛ tali kɛ Ibrahim Mustafa la ka bɔ Arabi Saoudite olu ka jabaranisoba o kɔnɔna na Jedo ne jama Nala Kuyate ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ ɲama ne histoire kɔnɔ awɔ Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan hali bi kunnafoni ko nasiraw an bɛ taa indépendant na n'an taara yen Samaira min bɛ tali kɛ ka sanga ni foroba laɲini dɔw ye a laɲinina bɛnninw fɛ minnu bɛ Bamakɔ fo ka taa se Kulukoro mara ma k'u ka bolili kɔni k'u ka a jɔ ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 20h ka taa bila sɔgɔmada 6h la Nala Kuyate i y'a fɔ cogo min na a kɛra ten tewu a ko pour raison d'ordre public e y'o kɔrɔ dɔn nanzarakan na wa o de ye walasa ka se ka basigi ni k'a sigi ka basigi ni ka a nati kosɛbɛ Nala Kuyate lakanako bunakun kan i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw Nala Kuyate min bɛ tali kɛ madama Bamakɔ gouverneur fo ka se Kulukoro marabolo ɲɛmaaw ma o ye a yira k'a fɔ camion bɛnnu Nala Kuyate ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 n'o ntana gosira diɲɛ tɛ kɛ ni bɛnni ninnu ye bilen k'a fɔ Nala Kuyate o ka ye an ka circulation na fa 6h du matin Nala Kuyate a ko n'i y'a taga lajɛ a ko Bamakɔ i n'a fɔ Kulukoro kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ laɲini min bɛ ni baara ninnu na ni o bɛ tali kɛ i y'a fama b'a la camion bɛnnu o bolili ka jɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 ntana mana gosi Nala Kuyate fo ka se 6h du matin ma a ko laɲini tɛ fila ye dɛ i y'a fɔ cogo min na pour raison d'ordre public o de ye ka se ka basigi ni k'a sabati Nala Kuyate i y'a fama b'a la nin yɔrɔ kɔfɛ ninnu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a ye mɛn k'a fɔ bɛnnu ka sufɛ boli a ko Nala Kuyate o kɔni a ka da 20h ma a ko 6h du matin ma se Nala Kuyate o kɔni bɛ se ka tɛmɛ ni o ka lamagalamagaw ye a ko n'i y'a ta Nala Kuyate a ko min bɛ tali kɛ i y'a fama bila jamana ɲɛmaaw ka hakilinaw caman na madama jɔrɔnɔkow caman ni a bɛ don lakanako bunakun fɛ walasa ka se ka olu kɛ sabatifɛnw ye Nala Kuyate b'a ye k'a fɔ nin sariya ninnu dɔw bɛ don o hukumu kɔnɔna na a ko laɲiniba o de ye o ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw tanga ni k'u kisi hali bi ka se ka basigi ni k'o nati Nala Kuyate o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a dɔw ni sariya ninnu bɛ taa a ko n'i y'a taga lajɛ o hukumu kɔnɔna na Bamakɔ gouverneur ba a ko n'i y'a ɲini i y'a fama b'a la sous-préfet fɛ arrondissement bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sariya min filɛ k'a ta Nala Kuyate janga to a la wa a ka matarafa a ko Kulukoro maraboloba kɔnɔna na Nala Kuyate b'a ye k'a fɔ gouverneur a y'a ɲini i y'a fama b'a la a ka sous-préfet fɛ ka fara maire kan Nala Kuyate wolomasiri taba ɲɛmaa minnu bɛ yen Nala Kuyate a ko a ɲinini bɛɛ lajɛlen fɛ o ko nin ka sigi ni ka o ɲɛ kɛrɛbu da 20h ma tɛmɛ n'o ye bɛnnu ye hali bi lamaga la Nala Kuyate minnu salon la ko o ka o lajɔ o nɔngɔni fɛ fa 6h du matin Nala Kuyate ka sɔrɔ ka sira d'a ma fasiri filɛ ST ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ yafuma b'a la indépendant o kɔnɔna na ayiwa Samaira laɲini faamuna hali bi an bɛ to indépendant kɔnɔ an bɛ taa Gawo mara la i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Samaira u ka sanfɛ susuliba dɔ senfɛ u ye dankari Bamaci tigilama ɲɛmaa dɔ la a n'a ka kɛlɛkɛcɛw Nala Kuyate n bɛ min fɔ i ye k'a di avec le tile 25 tɛmɛnen o min kɛra sababu ni jarabila kulu maa ninnu o ko nin y'o ka janfa jugu dɔ ta ka ɲɛsin faso Mali ma Nala Kuyate min kɛra sababu ni ka an bila sangabɔda la a ko Nala Kuyate o don tɛmɛnen la ka se bi ma min bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaw la Nala Kuyate sumandi tilemandi o kɔni b'a la ka jugu ni ka buntele cogo min ka di o ye Nala Kuyate a ko n'i y'a taga lajɛ o don hukumu kɔnɔna na i y'a fɔ cogo min na Gawo maraboloba kɔnɔna na ka sanga ni wolomasiri tabaw Nala Kuyate o ka baaraw ye baara min kɛ kun ye o fɛ hali bi ka se ka lakana ni k'a yakubaya baara min kɛ kun ye o fɛ hali bi ka se ka jamana kɔnɔdenw tanga ni k'o kisi baara min kɛ kun ye o fɛ ni ka se ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw tanga ni k'o kisi Nala Kuyate i b'a ye k'a fɔ jumadon o tile binnen ka dugu jɛ sibiri la nɛgɛ tile 16 tɛmɛnen Nala Kuyate i b'a ye k'a fɔ ka taga ni sanfɛla wuluw ye Nala Kuyate wolomasiri taba olu to sani dugu cɛ ni ka se ka sosoli kɛ ka ɲɛsin jarawulila kulu olu dagayɔrɔ dɔw ma Nala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a baaraw kɛra sababu jarawulila kulu maa ninnu u ka baarakɛminɛnw caman kun bɛ yen depuis ni u ka mobiliw la depuis ka se u ka maramafɛnw ma fo ka se u ka Nala Kuyate moto u bɛ lamagalamaga kɛnɛ minnu ye a ko a baaraw kɛra sababu Nala Kuyate wolomasiri tabaw ka sosoliw a ka se ka nɔba bɔ bawo min bɛ tali kɛ u ka bolokɔnɔfɛnw na Nala Kuyate o tɔ ma to ko ye bawo an ye o file kolonci ni k'o da kolonci Nala Kuyate a ko a kɛra an bolo kunnawolo dan ye a ko ka fara o kan sira min bɛ tali kɛ Gawo Nala Kuyate ka taa bila fo Niger o dancɛw la Nala Kuyate ka tɛmɛ an sɔngɔ fɛ
kɔfɛ n'a ka di ka taa labɛnzanga a ko yen fana cɛfini tabaw de la kuyate o bɛ lamaga la a ko n'i y'a ta ka lajɛ de la kuyate labɛnzanga bilama kɔni o min bɛ Mali ani Niger dancɛw la a ko an ka cɛfini tabaw an t'a mɛn zolon da yi de la kuyate wa ni maa nana k'i b'i pɛtɛ ni Ala ma fara e kan e bɛ kɛ lahara dugulen kura ye de la kuyate fasiri fana y'a saro ka bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale de y'a fasiri ayiwa Samaɛra ali bi Ala ka lakana in to sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ ka don nouvelle horizon an ka dugu kɔnɔ n'an donna an bɛ taa Jafara bi an ka taa yen Samaɛra u kɛlen kɔ ka san kelen bɔ ɲɔgɔn ko kɛ ka sɔrɔ u bɛ Bamanci tigilama olu ka bolo kan Jafara bɛkaw kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ ka sanga ni an ka jamana finitigiw selen u ma ka taa ni daladumuni fɛnw ye ka t'u d'u ma Lala Kuyate e ni ne an ye nin dumuni sɛbɛkɔrɔfɔ ya Lala Kuyate an y'a fɔ ni ka bɔgɔrɔ dɔn arabado an sinsinna ka kosɛbɛ Lala Kuyate an ye nin ko in sɛbɛkɔrɔfɔ ya ni ka bɔgɔrɔ dɔn Lala Kuyate Jafara bɛ an sigi a n'a wuli Lala Kuyate a dɔw la an kun bɛ kuma a kan Lala Kuyate o hukumu kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ an ko nin kelen ka nin ye a kɛra anw bolo nisɔndiya ani farifoni ye bawo Lala Kuyate o b'a yira k'a fɔ baara min ni an bɛ a la Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw o tulo b'an na wa Lala Kuyate an bɛ ka baara ɲuman de kɛ bawo a nɔ b'a la ka ye Lala Kuyate o la maa bɛ fo yɛrɛ ye ci o kɛ yɔrɔ min na an b'an yɛrɛ fo kosɛbɛ Lala Kuyate a ko an ka fasiri ta Lala Kuyate a ko nɛgɛlo tile 15 san 2026 a ko a n'o to dɔ fɔ la Jafara bɛkaw bolo a ko Lala Kuyate an ka taa tɛnɛnku o cercle kɔnɔ Jafara bɛkaw fɛ Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ a ko y'a fɔ cogo min na san kelen ani kalo damadama tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa tɛ don maa tɛ bɔ a ko daw suwa mɛ o da la jarawulakulu fɛ Lala Kuyate a ko kɔngɔ ani mina tun bɛ o la a ko fura kun tɛ bolo la a ko Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ Jafara bɛkaw juma don an kɔrɔ jamana ɲɛmaaw ye o kulo magɛ Lala Kuyate a ko jamana ɲɛmaaw ye o kulo magɛ dɛ a ko n'i y'a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ i y'a kuma Lala Kuyate a kɛra nisɔndiya ani farifoni ye bawo furancɛla fanga ma ɲɛmaaba Lala Kuyate général d'armée Assimi Goïta min bɛ tali kɛ i y'a kuma b'a la a ka kalenkanw na k'a yira k'a fɔ a seko ni adama yɛrɛ min ye jamana kɔnɔdenw tangani ani a kisili la Lala Kuyate maa dama o yiriwalebaw la a ko o bɛ kɛ o fɛ Lala Kuyate a ko a kɛwaleba dɔ bɔra ka kɛ dɛ a ko min bɛ tali kɛ dala dumuniw caman na Lala Kuyate o kɔni o y'o da ɲɔgɔn kan ka mobiliw fa Lala Kuyate mobili 27 o falen dewu Lala Kuyate i y'a kuma b'a la o ye o dɔ ka taa ni o ye Jafara bɛkaw fɛ yen Samaɛra maa kan ka nisɔndiya nin na Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ mo camion 27 o fɔra fɔ k'o tigɛ o da la Lala Kuyate malo bɛ a la sukaro b'a la nɔnɔmugu b'a la tulu b'a la Lala Kuyate n'a ka di e hakili bɛ se ka jigin fɛn fɛn n'i taara dumuni don a ko Lala Kuyate o bɛɛ dɔɔnin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni camion 27 kɔnɔna na Lala Kuyate min ko ni taara jamana ɲɛmaaw fɛ ne ka Jafara bɛkaw tulo ma dɛnɛ a ye a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate a ko camion 27 ninnu o sɛnsɛnna i ko kɔɲɔ dunna ni ka laban ni ko dɔ ka taa ni o ye fa Jafara bɛkaw fɛ ka sani wolomasiri tabaw olu ka dɔdɔdɔli ye a ko Lala Kuyate i y'a faamuya b'a la camion ninnu kun bɔlen kabini jumadon ye Lala Kuyate e ko jumasiri heure kun da fɛ ka tɛmɛ an kan wa tellement que maaw nisɔndiya gabuwa kɔni ni misiri ye koyi o ka kɔrɔ n'o ye Lala Kuyate Samaɛra san kelen a ma nɔgɔn san kelen ani kalo damadama o ɲɛ tɛ da malo kan a ma nɔgɔn o ɲɛ tɛ da makɔrɔni kan o ɲɛ tɛ da tulu kan Samaɛra Jafara bɛkaw hali n'u ma murubaya sa dɔn u na kɔnɔrɔya sa an y'o dɔn Lala Kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko a kɛra nisɔndiya ye dan tɛ nisɔndiya min na a ko o kɛlen ka kɔrɔfɔw ta Lala Kuyate dɔw ye sigi ten o sen fila kan ka tɛgɛ ni ka jan sanfɛ k'a fɔ ko bi kɔni an bɛ dali masa fo ni ka wale ɲuman dɔn a ko an bɛ jamana ɲɛmaaw fo ni ko wale ɲuman dɔn o ko an bɛ dugawu kɛ général d'armée Assimi Goïta a n'a jɛw ye Lala Kuyate bi ka siran ni bi don ye a ko bi duman don a n'a to dɔfɔ la a n'a mɛn ni ka lakari tariku la a ko nɛgɛlo tile 15 san 2026 a ko Lala Kuyate nin don nin tɛ bɔ maa kɔnɔ Jafara bɛkaw fɛ a ko bawo san kelen ani kalo dama tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate Jafara bɛ o kun bɛ karangaw kɔnɔ min kun da suwa mɛ o dara jarawulakulu fɛ maa tɛ bɔ ni maa tɛ don a ko n'i y'a ta ka lajɛ Jafara bɛ yɛrɛ a dugudon a bɛ taa jɔ maa ko 20 000 habitants o joli maa 20,000 mɔgɔ 20,000 20,000 a ko Lala Kuyate a ko Jafara bɛ dugu ye a dugudon taa jɔ maa 20,000 bɔ ɲɔgɔnko la a ko nin don in kɔni a kɛra donba ye a ko sini tɛ san nka ani don tɔw man kan a ko nka n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate camion 27 ni 7 camion 27 ninnu a ko n y'a fɔ cogo min na o fara dewu o don Jafara bɛ kabini 10 heures ye Lala Kuyate Jafara bɛ dugu kɔnɔ a ko minnu kuma la ka munumunu Lala Kuyate olu dɔ fara munumunu kan
mun sigin bɛ olu wele k'u jɔ minnu mun jɔ bɛ olu ye taama nun don minnu bɛ taama de la kuyate olu ye dɔ fara pangacu kan la kuyate a ko ni kɛlɛ tuma b'a la dɔn ani dɔn dali cɛ fara bɛ duguden bɛɛ lajɛlen fɛ a ko denmisɛn fara maabakɔrɔ kan la kuyate mama to kɔ koyi a ko mun to dɔnkɛ b'a sɔrɔ a dɔn ma se a ko na don jafara bɛ la kuyate a ko an caman y'an pani kan a ko foli u taara ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma la kuyate fɛdɛfan ma ɲɛma sɛnɛ dɛrɛmɛ Asimi Goita u n'a ka jɛw k'a yira k'a fɔ ko wele min dara jafara bɛ ka den ye a ko o ye wele mɛn u y'a jaabi ni kungota ani wasa ye Dɛma Kɔnte ale de y'a fasiri la kuyate ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna na Samaira ni tari ba ye an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka dɔ fara nin halisa basigi Ala k'o nati amina yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen o la an bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka soir de Bamako an b'o ta koyi n'an y'o ta Samaira an bɛna kuma seliba ko kun kan hakili la kalo jɔra sɔgɔmada in na a jɔra bi dɛ yaro bi ye seliba tile gale yaro n'i sigi bɛ wuli k'i jɔ seliba kalo tile gale wuli k'i jɔ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'an sɛnsɛn ka taa se seliba yɛrɛ ma a musakaw Ala k'o amina yɛrɛ awɔ o la Samaira min bɛ tali kɛ sagaw feereli ko kun kan ko yɔrɔ dɔw de sugantilen don u bolo Bamakɔ faba kɔnɔna na sagaw kan ka taa bila yɔrɔ minnu na hakili la i bɛn'i da don o de la lala o ma sagaw nana wa a bɛ ko mun nana dɛ dɔ nana Samaira n'i ye feere yɔrɔ kɔni sugantilen dɔw kɔni don bɛ sɔrɔ sa e bɛ sɔrɔ wa an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ dɛ ayiwa baasi tɛ komi a tɔ tora tile 9 ye an m'an jigi sɛmɛ Ala la kɛ tile 9 cɛ Ala bɔfan ka ca o ye tiɲɛ Ala ka teli kojugu e ta ne ta ani asilamɛ bɛɛ ta an y'a kalifa Dali Masa la Ala k'a bɛɛ nɔgɔya Dali Masa bɔfan ka ca Ala kuyate a ko n'i y'a ta lajɛ a ko seliba y'a fɔ cogo min na bi ye o tile gale ye a ko an o tɔ ne ka di o bɛ se ka fɔ tile 9 bɔ ɲɔgɔn ko a ko Ala kuyate ni seliba kun bɔra jamana ɲɛmaa o bɛ bagan feere sugu Ala kuyate o bɛ olu sangarama Bamakɔ a faaba bɛɛ lajɛlen fɛ a ko ɲinata bɛ kɛ a siyɛn 18 ye a ko Ala kuyate o k'a ma ko opération de vente promotionnelle des ovins a ko Ala kuyate n'i y'a ta lajɛ ɲinata a baaraw dɔgɔdamɛ ka daminɛ mɛ kalo tile 20 ka taa bila a tile 27 la a ko laɲini min bɛ Ala kuyate o de ye ka se ka saga ni ka gɛrɛ dutigiw la Ala kuyate janko maa ni mako bɛ saga la i ka se ka sɔrɔ ka sɔrɔ i ma degunba kɛ a ko hukumu kɔnɔna la kuyate n'i y'a ta lajɛ a ko ɲina jamana ɲɛmaa o ye o deli ko o ye a lakile a ko Ala kuyate ka saga ni bagan feerew caman ye Ala kuyate olu kɔni bilalen ye jamana kɔnɔdenw bolo ma Ala kuyate a ko n'i y'a ta lajɛ a ko laɲini min b'a la n y'a fɔ i ye o de ye ka se ka bagan sugu gɛrɛ maaw la a ko cogoya dɔw fana Ala kuyate a kun ye min ye o de ye ka se ka a sɔngɔ ni ka nɔgɔya dutigiw bolo a ko bawo n'i y'a ta lajɛ jamana ka sagaw i b'a ye ka fɔ Ala kuyate a dɔw la olu sɔngɔ o bɛ diya ka tɛmɛ kelen lasaniw kan a ko n'i y'a ta lajɛ hukumu kɔnɔna na a ko minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na Ala kuyate madama Bamakɔ yɛrɛ mara commune 1 o ye yɛrɛ mara kafo gale commune 1 kɔnɔna na a ko minnu mako bɛ saga la a ko Ala kuyate école ADF Jelibugu la Ala kuyate a ko kɛnɛjɛ min bɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yen a ko Croix-Rouge Ala kuyate o kɛrɛfɛ énergie kɔrɔ kari a ko commune 1 ma a ko dɔ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen a ko Ala kuyate Sotiba village kana Ala kuyate a ko a na feere fana ye a ko Dumasana bolo dantɛrɛ ba kɔnɔ farasa Bugosomu bolo dantɛrɛ ba ma ani lycée El Motari Konate o kɛrɛfɛ fana bɛ la a ko Ala kuyate a ko sagaw na feere ye a ko Dumasana Nafaji o ka burudon kɛrɛfɛ Ala kuyate commune 1 ma a ko dɔ fana sɔrɔ yen a ko commune 2 kɔnɔ min bɛ tali kɛ hippodrome 2 bolo dantɛrɛ na fo ka se cité des infirmiers Ala kuyate 15 bugu o kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ sagaw bɛ sɔrɔ yen ka se ya tuma bɛɛ sotelema o ɲɛfɛla ma hippodrome kɔnɔ Ala kuyate a ko i b'a ye k'a fɔ a bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na fo ka se sanfili Ala kuyate o dugutigilaka olu ka jabala o kɛrɛfɛla ma Ala kuyate a ko a bɛ sɔrɔ yen commune 3 kɔnɔ min bɛ tali kɛ Badala 1 bolo dantɛrɛ Ala kuyate fo ka se ya tuma b'a la Kuluba près de station pompage de Somajabu Ala kuyate ani terrain de foot AS commune 3 o ni a ɲɔgɔn na Ala kuyate commune 4 terrain Chaba tɛ wa ni fo ka se terrain Sofa ma ani hôpital Mohamed Sisi Mohamed Sisi kɛ hôtel Mohamed Sisi o kɔfɛ voilà Sibiribugukaw fɛ ani Lafiyabugu Sabatɛrɛ Ala kuyate Bamakɔ yɛrɛ ma k'a fɔ Duruna min bɛ tali kɛ Dawudabugu bolo dantɛrɛ ba la ka se Bago Jikɔrɔni bolo dantɛrɛ ma ani ya tuma bɛɛ Ala kuyate station face ɲɛtaw ka ɲɛsin o ma a ko o bɛ sɔrɔ yen ka sɔrɔ ka kun cɛ ni commune 6 ye u bɛ tali kɛ centre Olympia de Banagabugu la Ala kuyate a bɛ sɔrɔ yen ani Ɲamakɔrɔ bolo dantɛrɛ ba ani Yirimajɔ bolo dantɛrɛ ba a ko ni wari bɛ kun i ni sen fa ka yɔrɔ ninnu magɛ ni sera i bololankolo i tɛ se ka taa so n'Ala sɔnna Ala ka musakaw Samaira an bɛ 22 septembre ta o la an k'o ta n'an y'o ta ka saa ni Banbanci tigilamaw olu kɛlɛli ye ka bɔ jamana in kɔnɔ
kɔnɔna na an ka sɔrasiw ye wuli ka jɔ sabati ka se ka dankari u dagayɔrɔ saba la jijeni Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a fɔra a kɛra o cogo la a ko Lala Kuyate Wolomasiri Tabaw ɲ'a fɔ ye nin waati na Lala Kuyate o tɛ sigi o tɛ jɔ o b'a la ka dɔ fara wuli ka jɔw kan walasa ka se ka lakana ni ka sabati a ko hukumu kɔnɔna na Jara wulila kulu dagayɔrɔ fɔlɔ a ko o jijeni cɛ kilo 40 bɔɲɔgɔn ko don a ko ye a taara sɔrɔ o dagayɔrɔ kɔni bɛ yen saw bawo o kun kɛmɛ ka u ka maɲɔlo caman kun maramɛ ye a ko a kɛra sababu ka se ka maa 15 bɔɲɔgɔn ko Jara wulila kulu la k'olu ni kɛnɛ karaba ka fara u ka moto kan ni k'olu tiɲɛ a ko a yɔrɔ filanan Lala Kuyate o kun bɛ yafuma b'a la yɔrɔ min na o bɛ tari kɛ i yafuma b'a la bi dafara bɛ o lamini na a ko Lala Kuyate ka se ni kunnafoniw jɛlen dilen ye o ma i b'a ye k'a fɔ an taara sɔrɔ u ka maramafɛnw caman bɛ yen a ko o ni yafuma b'a la Lala Kuyate pano sɛlɛriw kun bɛ o bolo yen a ko ka se yafuma b'a la u ka moto ma ani mobili dɔw Lala Kuyate an ye o filenw ci ni k'o dakolon ci a ko sabanan Lala Kuyate kilomɛtiri 43 bɔɲɔgɔn ko o kun bɛ ani jijeni ni ɲɔgɔn cɛ a ko yen fana i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate yen fana kun ye o dagayɔrɔ dɔ ye o kun bɛ to ka ɲɔgɔn dalajɛ ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ni ka ɲɔgɔn kunnafoniw u ka baara kɛcogoyaw kan a ko an taara sɔrɔ pick-up 5 bɛ u kɛmɛ k'o dogo wula kɔnɔ fanta ani banta kɔnɔ Lala Kuyate an ye o pick-up ko an y'o ban a ko Lala Kuyate an y'a sɔrɔ o maamu dɔnnaw minnu na yen an labara k'olu ko nin fa ani k'o kɛ lahara dugulenkɔrɔ ye Lala Kuyate kɛlɛkɛminɛnw kun bɛ o bolo an labara k'olu filenw ci ni k'o dakolon ci Lala Kuyate sanfɛ ani duguma cɛfini tabaw Lala Kuyate an ye npogo kɔnɔ 14 kari o la Lala Kuyate ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye fasiri ni min fɔ ye Birama Jalo ale de y'a fasiri ayiwa Samɛra an bɛ taa journal kabako la ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ sɔgɔmada in na an ka bɔ kɔnɔ n'an taara kabako la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kalabankoro la fali cɛjuguba dɔ kɛra Kalabankoro barika da kan bandits armés dɔw u binna kamalennin dɔ kan ni ale ye kalanden ye a bɔtɔ kalanyɔrɔ la Lala Kuyate kamalennin i y'a fɔ cogo min na a tɔgɔ o de ye Adama ye a jamu o ye Balo ye san 28 don Lala Kuyate sanfɛ kalanso a bɛ o la u k'a ma ko licence 3 langue écriture chinoise wa a dagayɔrɔ o ye kurale ye Lala Kuyate a ko i y'a fɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ nin don masina in Lala Kuyate ni a kɛra ka bɛn ni mɛkɛlo tile 12 tɛmɛnen ye a ko Adama Balo a bɔra yafuma b'a la Kalabankoro k'a kun da kurale kan Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min na san 28 funangɛni a ma don ye doma ye a ko sanfɛ kalanso licence 3 a bɛ o la langue écriture chinoise a b'a la k'o de kɛ a ko kumana min na a kɛra a ka ciw la Lala Kuyate a y'a kun da i yafuma b'a la a jabara kan o ye kurale ye nɛgɛ kaɲɛ 22 waati o de kun bɛ yen ja a kɛlen ka sira ta Lala Kuyate maa dɔw ye a nɔfɛ taama Lala Kuyate o bɛ tali kɛ yafuma b'a la man ŋɛnɛ jugu la kumana min na a ko nin sera kurale sira fara la a ko o y'o bɛɛ o po yɛrɛ ka bɔ a ɲɛfɛ ko a ka jɔ a nɔgɔni fɛ Adama Balo jɔra Lala Kuyate o ko Adama k'a ka telefone ani moto ne k'o di olu ma ani wari min bɛ Adama bolo Adama ko tiɲɛ yɛrɛ la o ma nɔgɔ ale ma o ko bɛ kuma cɛ Adama ye kule ko zon o nɔgɔni fɛ Lala Kuyate kelen tɛna ka marifa bɔ a kun ten ne ka kisɛ wuli Adama na kisɛ wuli Adama na Adama a ma se ka jɔ bilen a bɔra ka bin Adama binnen i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate o taara n'a ka telefone ye ka taa n'a ka moto kura ye ani Lala Kuyate fɛn minnu kun bɛ Adama kun ni fɛn nafamaw don o y'o bɛɛ sɔrɔ ka taa n'o bɛɛ lajɛlen ye Lala Kuyate ni ka sɔrɔ k'o yɛrɛ ɲini awɔ Adama taara jeli la o ye Adama ta k'a fɔ ko bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la o y'a sɔrɔ Adama ye diɲɛ to an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a jigin yɔrɔ Samɛra an bɛ kunnafoni balan bila yan sɔgɔmada in na an b'i fo k'i barikada hakili la kanubagaw nin sanga in kɔrɔla la u bɛɛ ye faamuya sɔrɔ sɔgɔmada in na kunnafoni ko la o b'a to an bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni na Tezara kun filanan an b'o si filɛ ka sɔrɔ ka segin ka na o bɛ bɛn e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ni tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko jara Tezara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye
cɛw ka te soza golen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala Lala Kuyate. Samaira. An bɔra kunnafoni gafe kɔnɔ. An bɔra o kɔnɔ sisan. An dɔrɔn waati na ya kuma bala jɛmukan hali bi a kɔnɔ. A ta ko filanan kɔni. I b'a ye k'a fɔ an bɛ lamɛnbaaw fo. An b'u fo walayi. Ka fɔlikɛlaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kosɛbɛ o n'a ka kan. An kɛlen bɛ ka wele bila Amadu Kamara Kamarakɛ ma. Awɔ. Lala Kuyate ani na jɛ ka masala. N'Ala sɔnna a ma. Waati kunkurun kɔnɔ Lala Kuyate. Awɔ. Ɲɔgɔn dɛmɛ min kan ka mɔnɛ nin waati na. Seli ɲɛkɔrɔla la. Walayi. N'an ko a ma Lala Kuyate an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. Balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kosɛbɛ. Amadu Kamara an n'a jɛ ni ka hakili fɔlɔfɔlɔ kɛ o kan. O ka ɲi Samaira. A nafa ka bon. Jan ka bɛ nin waati min na. Ɲɔgɔn dɛmɛ ale kan ka k'an bɛɛ lajɛlen taabolo ye. Yaasa an bɛ se ka nin waati gɛlɛn in tɛmɛ. Tiɲɛ don. Amadu Kamara i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Ko ni baasi t'i la. Ni Ala tɛmɛ. O don. Ka Samaira Sanogo k'i fo. A diyara n ye. Lala Kuyate k'i fo. O diyara an ye. K'aw filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. U y'a laminɛ. K'a fɔ ɲɛna ko mɛni ko ɲuman k'a ɲini Ala fɛ babu minnu na aw da bɛ s'a ma diɲɛ don o don ka mɔgɔw bɔ kunnafoni hami kɔnɔna na Ala k'a faamuyali ko ɲuman d'u ma. Amina yarabi sama. Amadu Kamara seli b'a la ka se. Kosɛbɛ. Nin waati in na e yɛrɛ bolo an kan ka mun kɛ anw ta la ye madama ani ɲɔgɔn cɛ se b'a ye k'a fɔ nin waati in na. Samaira i y'a fɔ cogo min na bunahadamadenya yɛrɛ a ti taa fɛn damadɔ kɔ ɲɔgɔn dɛmɛ b'o la ɲɔgɔn dɛmɛ tubabu ko a ma ko solidarité n b'a dɔn hali diinɛ kɔnɔ a yamaruyalen don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc k'a yirila dɔrɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ye fɛn ye hadamadenya tɛ taa fɛn min kɔ Ala ye danni kɛ a ma kɛɲɛli kɛ Ala ye mɔgɔw dan ka dɔw kɛ cɛ ye ka dɔw kɛ muso ye ka dɔw janya ka dɔw surunya ka dɔw kɛ finman ye ka dɔw kɛ jɛman ye a ye mɔgɔw garisɛgɛ fɛnɛ kɛ ten Ala ye dɔ kɛ sɔrɔbatigi ye a ma dɔ kɛ sɔrɔbatigi ye donc an bɛ kuma min na sisan surtout an ka jamana bɛ kuma min na o de la n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ san o san kalo kelen bɛɛ talen bɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn dɛmɛ ma n'o ye mois de la solidarité octobre kalo donc a ye n'a fɔ an bɛ wagati min na sisan an bɛ octobre de kɔnɔna na parce que seli ye fɛn ye seli ye nisɔndiya don munyamunya don mais Ala ma a munyamunya nɔgɔya bɛɛ ye a ma se di bɛɛ ma i y'a faamu donc ni mɔgɔw y'o faamuya k'a dɔn k'a fɔ Ala ye sɔrɔ dɔ kɛ e ye e sigiɲɔgɔn bɛ yen Ala ma sɔrɔba k'a tigi ye e bɛ se ka hinɛ a la Samaira ni hinɛ nana Ala de bɛ se k'o baraji dafe ye diinɛmɔgɔw b'a fɔ a ɲɛna donc ɲɔgɔn dɛmɛ n'i ye mɔgɔ dɛmɛ Samaira i n'a fɔ i ye doni dɔ de ta ka bɔ a kunna kɛrɛnkɛrɛnya surtout seli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seli Lala ninnu b'o dɔn Lala ninnu b'o dɔn Lala seli a ko ka ca sisan surtout n'i ka kuma latigɛ surtout Amadu Kamara n'i ko seli seliba fɛn damadɔ ɲɔgɔn sɔrɔ seliba la Amadu Kamara min bɛ dutigi caman gan kamana na n da yɛrɛ tun bɛna sɔn ma fɔlɔ o ye saga ye laya denmisɛn bɛɛ b'a kan Lala Kuyate ka saga ye o fa bolo Lala Kuyate filanan e b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw ka fini o don k'a fini falen a bɛ muso kunda a bɛ denmisɛnnin kunda an bɛ waati min na sisan ni waati ma nɔgɔ jamana ma nɔgɔ o baara ninnu an kan ka mun fara an taabolo kan an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de fara an taabolo kan ka hinɛ fara an taabolo kan makari fara an taabolo kan i y'i da sera saga min ma hali n'i y'a jateminɛ n'i taara an ka subahana mansinw sanfɛla la yɛlɛkomɔgɔw ninnu u bɛ ka fɛn dɔw kɛ sisan nin bɛɛ y'a ye k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kan ka hinɛ ɲɔgɔn ko saga luyeta n y'a fɛn ye don min na a ye mais u bɛ ka message dɔ passer u yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn quoi mais message belebeleba de b'a kɔrɔ i ka saga siri i ka da la bi ou bien i kana n'i ka saga y'i ka so
idin abi hinemi abi nisodia mi la soluma wallahi bon surtout Samaira lala munu alay munu somo mini di dogoya munu fauti yatinyo olu ba ke to falaw ba ke to ni watina do so munu fawbe atolu yere bonu jango munu fauti amano donc akwani dakuyi cien yere la amba fo na kusobe parce que ni ata kalage ambe jamana min kono bi jamana in ani san laban nuna gɛlɛya caman ba de donna jamana in gɛlɛya caman a gɛlɛyaw ka ca donc sini mana na faraw kan a ka ca quoi donc ni ama hakili to ɲɔgɔn na ala y'a se fitinin di minnu ma lala dɛmɛ man dɔgɔn dɛmɛ man dɔgɔn wallahi donc k'a fɔ ko minnu hali ni se kɛra fitinin yɛrɛ kelen t'a d'a ma hali den dɔw bɛ yen nɔ fini dɔw b'u bolo fini kuraw de don dɔ ka kɔrɔlen dɔ ka kura ye n'u t'a fɔ ten i b'a sɔrɔ e denw ka dɔw bɛ yen nɔ u denw ka armoire falen bɛ fini na u t'a don parce que denmisɛnninw bɛ taa ekɔli la u bɛ tenni de don fini wɛrɛ donni man ca u bolo justement surtout sɛbɛnni somɔgɔw i b'a sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ caman olu bɛ se ka fini san u den ye mais dɔw bɛ yen nɔ lala olu tɛ se san kɔnɔ hali siɲɛ kelen ka fini san ka ye maintenant n'i y'a lajɛ i ka i denw ka fini kɔrɔ min bɛ yen ni kuma in i k'a ko k'a jɛ k'a don mana kɔnɔ yala k'i den ka don n'a y'i sigiɲɔgɔn dɔ fɛ k'a d'a ma a b'a sutura hali n'a ma kuma quoi hali n'a ma kuma donc dɔw bɛ baraji dan don o ye fɛnba de ye quoi vraiment k'a fɔ dɔrɔn an bɛ kuma min na an b'a wele de lase maliyɛnw ma lala mɔgɔ kana jɔ mɔgɔ kana jɔ k'a fɔ ko fini den kelen bɛ bolo n b'a ta n bɛ taa di n sigiɲɔgɔn dɔ ma mɔgɔ kana jɔ u k'u hakili to ɲɔgɔn na an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na hali n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsa-kɔsanin na 25 avril a degun sera fan caman ba donc o mɔgɔw dɔw bɔra sigiyɔrɔ la caman ba déplacé min bɛ Bamakɔ ani a ka ca donc olu bɛna seli kɛ cogo di donc nin ye wagati ye o de la n ko aw ka nin kɛnɛ ye aw ka nin bi jamukan ye a dakun vraiment fɛn belebeleba de don parce que n'a nin faamuyana a ka ca Ala fɛ a don kelen kama u bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko gɛlɛya b'u la quoi n'u ye sogo sɔrɔ ka fini kurani sɔrɔ hali n'u ye fini kɔrɔ dɔ kolen ni jɛlen sɔrɔ o dɔw la tiɲɛ yɛrɛ la fɛnba de don quoi ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ la dan t'a la diɲɛlatigɛ la quoi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a se di bɛɛ ma Samaira sisan n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna e bɛ bɔ Yiringaso donc e bɛ wele bila Yiringaso ka den minnu bɛ Bamakɔ yan ni Ala ye se dɔɔnin dɔɔnin d'u ma u k'u kɔfilɛ Yiringaso ka minnu bɛ so ye u k'u kɔfilɛ u la parce que papa Shenafo yɛrɛ globalement mais jamukan nata kɛnɛ kan a ka di ye e yɛrɛ kɛnɛ i bolo fa k'a to yan dɛmɛ misali fɔlɔ ka bɔ ale yɛrɛ la sera ma sɔrɔ la olu kamara kuma tu tigɛ a bɛ ji tigɛ maa dusukun kosɛbɛ a ko déplacé ne la kuyate ni waati na olu caman bɛ fan bɛɛ fɛ ni olu dɔw ye olu o to n'u fa ye o to n'u ba ye Amadu Kamara a da sera a yɔrɔ ma ne la kuyate ni sini kɔrɔla in na an ka hakili t'u n'i taara sɔrɔ olu kɔni dɛmɛ u ka bonni na u ka mana bugu kɔnɔ ne la kuyate jigiya tɛ o ye a ye malo min bɛ to u jigiya tɛ o ye u kɔni sigi mɛ k'o jigiya da masaka ne la kuyate o yɔrɔ ni a makari ka bon Samaira n'i ye déplacé ninnu ka kuma fɔ tu sais Mali ye jamana ye mais an bɛ Ala fo k'Ala barikada Mali ye hinɛ jamana ɲɔgɔn dɛmɛ jamana surtout ɲɔgɔn dɛmɛ occasion do occasion tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ san kalo 12 mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ taabolo yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye fo k'a jɛkulu sigi a se Sheriff Ousmane Madani Haidara silamɛ de tora Misaru u b'a kɛ o bɛ san kalo 12 olu bɛ dɛmɛ kɛ donc ani Sheriff minnu kɛ ka tɔn ni sile b'a fɛ a ka bɛn Amadu Kamara an yɛrɛ b'a seereya ni selimu seli bɛ si salo seliba ta ne yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan u bɛ finiw ta ka denmisɛnninw woloma se tɛ minnu somɔgɔ Amadu Kamara k'a ta k'a don u bɛ ɲɔgɔnna caman ani an ka madame min bɔra yan madame Sakɔ association Avenir une chemise un habit un sourire
vraiment ale b'a kɛ cogo min na Amadou Camara n'o ɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn fila sɔrɔ sida kɔnɔ ale yɛrɛ ko un habit un sourire film kuma Leila ale taara ka dɛmɛ kɛ o don ne yɛrɛ kɛra o seere non ɲɛji mɔgɔ si ma si ɲɛji la don Sylvie Nicolas la ka taa mɔgɔw minnu don Cissé Samaïra olu yɛrɛ fɛ ko mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se ka nin kɛ u ye olu kuma in na bɛɛ y'u fili hakili t'u la olu kɔni filɛ u yɛrɛ fini d'u ma ni ye denmisɛnnin ninnu ye kasi la Masha Ramani i bɛ da la k'a fɔ hinɛ dan wallahi Samaïra ne b'a fɛ i ka aw ka nin plateau in na aw yɛrɛ ka wele lase mɔgɔw ma hali ni maa minnu bɛ se ka n'a di aw yɛrɛ ma aw k'a cari aw bɛ mɔgɔw dɔn donc seli in na ni mɔgɔ bɛ se ka ɲɛ i se ye min a kɛra fini ye a kɛra sari ye a kɛra fɛn fɛn a kɛra hali ni saga b'i bolo a sogo bɛ se ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ma fɔ forcément ko i ka saga kelen kelen san ka di bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'a ma parce que bɛɛ b'a dɔn nin waati in fana saga ko fana a kɛra gɛlɛya ye ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya ye nka ni hali sera ka saga sɔrɔ min sogo bɛ se ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hakili la o bɛɛ b'u dɛmɛ Amadou Camara e ko yɔrɔ in fana maa kelen maa kelen fila o yɔrɔ c'est très important là Kuyate an b'a jigiya ka fɔ maa caman ɲɛ bɛ anw na o kulo bɛ anw na nin waati gɛlɛya dan don waati ka gɛlɛ denbaya t'u bolo la Kuyate n'i taara joie fiyɛw la i b'o seriya hali minnu yɛrɛ bɛ dɔɔnin na bi a ka nɔgɔn donc ça o la Camara ka hakilina ye donc c'est très important ni maa min se ye min ye a kɛra fini kurani kelen o walima i y'a kɛ fini kɔni ye cogo ka ɲi n'i y'a dilala Kuyate ma n'i ye n sɔrɔ n bɛra Kuyate sigida kɔnɔ an tɛ kɔle maa la k'a di min ma parce que anw yɛrɛ b'a ye maa caman de b'o dama kasi anw na ko n'an ye maa ye minnu bɛ dɛmɛ kɛ donc ko an k'olu ko fɔ donc o kuma ye c'est vrai parce que mɔgɔw bɛ tile kelen sara anw na sigidaw parce que u b'a dɔn aw kumakan bɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔ caman b'aw lamɛn wa mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a dɔn k'a fɔ n'a sera aw ma a ka ca Ala fɛ a bɛ s'a se yɔrɔ la donc nin kɛnɛ in kan ni mɔgɔ b'a dɔn surtout seli de don an bɛ seli ɲɛkɔrɔ la ni mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ lase aw ma aw ka fana ka lase a se yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ vraiment a nɔrɔ Amadou Camara c'est très important là c'est dire wari kelen parce que là Kuyate sisan i b'a sɔrɔ dɔ tulo b'an na ale b'a fɛ k'a kɛ a b'a kɛ cogo di donc c'est une bonne initiative k'a dɔn k'a fɔ ɲina tiɲɛ na denbayatigiw koronnen don an y'a fɔ hali minnu bɛ k'o bolo yɛlɛma minnu bɛ k'o bolo yɛlɛma olu koronnen don kuma tɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ a ɲɛ t'olu bolo là Kuyate n'i donna bi du kɔnɔ n'i ye denbayatigiw sigilen ye n'i taara joie fiyɛ la Amadou Camara a ye dɔgɔfiya yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ Samaïra mɔgɔ bɛ taa cogo dɔ bɛ segin ten n'i donna sugu kɔnɔ i bɛ se ka heure fila kɛ i bɛ k'i munumunu i t'a dɔn i bɛ min san yɛrɛ parce que a bɛɛ ka gɛlɛn o fana ka bɔ yen Amadou Camara i da sera fɛn dɔ ma i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na wari yɛrɛ tɛ ka circuler parce que fɛn dɔ don ko dɔ nana fara ko dɔ kan n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ bi diɲɛ conjoncture mondiale de bɛ yen diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen surtout Amérique ni Iran ka kɛlɛ a ye fɛn camanba de gɛlɛya diɲɛ kɔnɔ parce que n'i ye diɲɛ sugu fiyɛbaw jateminɛ an ka jamana ninnu bɛ taa fɛnw ta an bɛ tɛmɛ Iran de fɛ ka na farafinna jamanaw kɔnɔna na ni olu traverseli gɛlɛyara fɛnw bɛ gɛlɛya farafinna jamanaw kɔnɔ parce que fɛn minnu bɛ bɔ yen ka na ni a ma na a na kuma na minnu bɛ yen nɔ olu sɔrɔli bɛ gɛlɛya tuma dɔw la yɛrɛ olu bɛ ban stock bɛ ban par exemple n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna bi jɛgɛ yɔrɔ jɛgɛ tɛ ka sɔrɔ bon hali sɛ tuma dɔ la sɛ n tɔgɔ sɛ minnu y'u feere olu fana tun tɛgɛ kun feere frigo kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ nin bɛɛ de bɛ bɔ kɔfɛ olu n'olu tɛ ka don dɔrɔn lala a ka ca Ala fɛ gɛlɛya bɛ na bon ni gɛlɛya dun nana gɛlɛya i n'a fɔ chaîne de don i bɛ taa sɔrɔ ne b'a sɔrɔ e bolo e b'a sɔrɔ Samaïra fana b'a sɔrɔ bon n'a gɛlɛyara Adama bolo a bɛ gɛlɛya Samaïra bolo a bɛ gɛlɛya bolo turu bɛ se e ne yɛrɛ den b'a fɔ a bɛ chaîne de don an bolo bɛ ɲɔgɔn na an bolo de don adamadenya o de bon ni dɛmɛ bɛ
kɛ a dɛmɛ fɛnɛ bɛ o sira de fɛ par exemple ni Lala y'a sɔrɔ ne b'a sɔrɔ mais ni e Lala an bɛ e min y'an ka centrale ni e jɔra sisan i b'a ye k'a fɔ a bɛ se Amadu Kamara n'a ka kɔlɛ ma a bɛ se ne ni n ka kɔlɛ ma a bɛ se bɛɛ lajɛlen ma i b'a sɔrɔ bon an bɛ don dɔ fɔ bi o gɛlɛya de bɛ Amadu Kamara parce que a bɛɛ bɛ juruba kelen de la bon ni gɛlɛya sentira wɔɔrɔnin dɔ la dɔrɔn a bɛ walankata o de la voilà n'o faamuyana mɔgɔ bɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la il faut reconnaître que c'est vrai wagati ka gɛlɛn mais mɔgɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ u bɛ u seko n'u damayira bon mɔgɔ kalabanciw fana cayara o ye ɲumankɛlaw fana siran c'est vrai donc mɔgɔ siranna ɲuman c'est dire i b'a sɔrɔ dɔ ta yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye ka sɔrɔ o t'o ye walima dɔw bɛ taa fɛn dɔw minɛ dɔw tɔgɔ la ka sɔrɔ o t'o ye a tɛ s'a diyɔrɔ la o de ye mɔgɔ caman yɛrɛ découragé o de la ni mɔgɔ min y'a ta sɔrɔ n'a ka lase aw ma comme anw ye voix effectivement an ka voix in a tunu man di Amadu Kamara ayi a tɛ tunu yɛrɛ a tɛ tunu n'a dira non seulement aw bɛ tila k'a fɔ a dira mɔgɔ minnu ma olu yɛrɛ bɛ tila ka na seereya olu bɛ tila ka na seereya donc fɛn t'o la fɛn t'o la sinon Lala ye kuma dɔ fɔ sa dɔw b'a minɛ mɔgɔw tɔgɔ la a tɛ se bon o tigilamɔgɔ bɛ taa b'o kalama e ye fɛn di ne ma ko ne ka taa di dɔw ma bon ne taara ne ma taa a bɛ se taara tila ka taa dɔ di ka n yɛrɛ sira fara n'a fɛ a ma nɔgɔ a ma ɲi bon ne bɔra a kalama a bɛ fara hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana i bɛ siran i bɛ fɛn k'a di o fana bɛɛ b'a la o bɛɛ de b'a la quoi sinon ɲɛgɛn dɛmɛ Mali kɔnɔna Mali yɛrɛ sigilen don a kan an sigilen don kan seli tɛ a b'o kɛ Maliyɛn bɛ ɲɔgɔn sisan ko Nala Kuyate Kamara y'a fɔ cogo min na c'est très important waati ka gɛlɛ nka n'an ye ɲɔgɔn kulo ma gɛn nka e b'a ye k'a fɔ Nala Kuyate mɔgɔ minnu bɛ yen bon kuma n'a fɔ cogo don c'est-à-dire que mɔgɔ minnu ma kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye olu de ye ɲumankɛlaw saliya o ka ɲuman la ni k'o fari faga la nka ni maa min kɔni y'a ka di ne ma a bɛ s'a seyɔrɔ la a jɔ tɛ la dɛ e ka sigida kɔnɔ maaw bɛ tile k'a fɔ ɲɛna karisa n'i ye maa ye an bɛ ka min fɔ n bɛ ka fɔ an tɛ Nɛla Amadu Kamara c'est-à-dire que muso cɛsabaatɔw ala a ma mɛn dɔw bɛ taa ko ko seli bɛ kasi ko n'i ye maa ye mɔgɔ min ka malo di mɔgɔ ma walima n'i ye dɛmɛ ko mɛn fini ko bunakun kan bilahi k'i bɛ kɔfɔ a bɛ tile ka fɔ ne b'a jigin k'a fɔ a bɛ fɔ e ye a bɛ fɔ Lala ye parce que u b'a jigin k'a fɔ a dɔw la an bɛ se ka kuma wɛrɛ sɔrɔ olu tɛ min lasɔrɔ n'o kɛnɛ dɔ y'o kɛnɛ de donc ne b'a fɔ bi sɔgɔmada in na dakun ayi comme on le dit en français ça vient à point parce que a bɛna kɛ sababu ye bi nin bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ caman de bɛna bɔ aw ka nin kɔrɔfɔ ninnu ma parce que ni mɔgɔ ye fɛn kelen ta k'a di mɔgɔ ma ni aw ka nin kumakan in sababu la Ala de bɛ se ka aw sara la o pourtant Samayira ka yɔrɔnin dɔ fana fara kan an b'a dɔn téléso in ye télé min bɛ suit kɔ kan fana donc an b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen c'est mondial mais yɔrɔ dɔ fana ka wusa yɔrɔ dɔ kɔkana mɔgɔw n'u fana kulo b'an na n'u fana seni mana kɛ min ye seli ɲɛkɔrɔla in na u bɛ se ka a fara ɲɔgɔn kan ni maa min ye ne kɔngɔ ye min sɔrɔ téléphone tɛ e bolo Lala Kuyate ayi Samayira hali n'anw ka sira tɛ a mana kɛ cogo cogo i yɛrɛ somɔgɔw sidaw la i yɛrɛ mana a mana kɛ cogo cogo i bɛ gɛlɛyabagatɔ donc n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i se mana kun min na k'a lase u ma u bɛɛ fana bɛ dɛmɛ kɛ parce que kɔkana fana i mana kɛ cogo cogo o fana ka nɔgɔn dɔɔni bi ka tɛmɛ kɔnɔna in n'i ye euro dɔɔni sɔrɔ ka na yan n'i y'o falen u bɛ caya dɔɔni u bɛ se ka yugubali dɔ san ka t'o ci sigida kɔnɔ k'o tila maa caman na walima a bɛ se ka malo bɔrɔ dama sɔrɔ hali malo kulo ɲɔgɔn na a bɛ se k'olu caman san ka di maaw ma Lala Kuyate c'est très important fɛn dɔ bɛ yen phénomène dɔ bɛ yen seli n'a ɲɛkɔrɔla ninnu na an ye déplacés ka ta fɔ déplacés ta bɛ yen mais yatimɛdenw Samayira i bɛ taa nin kuma ninnu na surtout seli i bɛ dɔw ye quoi du mɛrulenni sɔrɔ a don i bɛ kɛ cogo dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ e ɲɛ b'a la Ala y'a nɔgɔya e ye sera k'a di i den ye mais e ɲɛ bɛ dɔ wɛrɛ la carré kɔnɔ bɔlɔn kɔnɔ Lala a ka fini nɔgɔnin de b'a la walahi a mɔgɔ fa t'a bolo ba t'a bolo min bɛ se k'a k'a ye a bɛ maa miiri janya a bɛ misi don i la a b'a to i bɛ miiri yɛrɛ la quoi mais i bɛ nin kɛ cogo cogo dɛmɛ tɛ se ka bɛɛ lasɔrɔ Ala yɛrɛ bɛ danni kɛ comme ça Amadu Kamara o tɛ seli don ye wa nka ka kɔn seli don ye an y'a fɔ nin waati in na
b'a ye k'a fɔ se bɛ minnu ye olu fɔ bɛ ka na ni sagaw ye o i b'a ye o tɛna dɔrɔn denmisɛnnin bɛɛ de bɛ sigi anw ka saga nana anw ta nana anw ka du kɛrɛfɛ saga nana yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ni hali bi ni e ma se ka na n'i ta ye e denw bɛ to yen dɛrɛ papa an ka saga ma na fɔlɔ maman ne ka saga bɛ bi pas plus tard que avant-hier le samedi n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ an sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la sɛbɛ la dɔ den nana ɲininka a y'a u sigiɲɔgɔn dɔ de ye fa dontɔ ye a dontɔ ni saga ye a bolila ka na ko papa ko karisa nana ni saga ye ko ka saga fa sigilen quoi sincèrement i ti den min nana fɔ n'i y'a lajɛ den a cɛlen den tɛ tɛmɛ san 4 san 5 mais a ye a tɔɲɔgɔnin fakɛ de a y'o de dontɔ ye ni saga y'u fɛ yen bon a ka gɛlɛn o de la n ko comédien bɛ ka fɛn min sensibilisation min kɛ tan o yɛrɛ t'a dɔn mais c'est un message fort très fort ko saga luyeté b'o bolo samara an tɛ ne yɛrɛ dɔ ye comédien dɔ kɛ bɛ ka saga mankan dɔ ka téléphone na a bɛ k'o jouer a fɛ yen mais donc sisan siɲɔgɔn bɛ na ko k'e nana saga fɔ k'ale ma saga sɔrɔ ko mais k'a bɛ ka saga la kasi a ka so pour que siɲɔgɔn k'a dɔn ko ale fana ka saga a ka téléphone mankan na a kɛ bɛ ka boomerang kɛ ka saga pour que k'a yira ko gɛlɛya bɛ yen donc mais pour que ka sigiɲɔgɔnw ɲɛ pan e kunna parce que an kɛ mɛ ka bɔ diinɛ minɛ kɔnɔ ka kɛ ye cogo ye yɛrɛma yira donc o ka kɛ n'o de Amadu Kamara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tiɲɛ na nin diyara an kosɛbɛ waati kɔni na min jɔ ola an bɛ kɔrɔfɔ segin ma e fɔlen kɔfɛ an ka kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na ani wuli ka kɛnkɛrɛn min b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma dɛmɛ bunakun kan an ka sɔrɔ ka jɛmukan bila yan. Ni Ala sɔnna Samara ka segin ka aw fo ko Lala Kuyate aw ka diw tiɲɛ na kuma caman a b'an na yɛlɛ quoi hali n'a sɔrɔ Samara b'a dafirili da la caman a bɛ to k'a dafiri da la a b'a dafiri da yɛrɛ Kamara vraiment halisa Ala k'aw mɛn an bɛ min fɔ dɔrɔn dɛmɛ nasira fɛ Samara Lala an b'a ɲini Ala ka numéro d'o ma i ka numéro an tɛ Lala ta fara a fa sa furu la olu ye musolakaw ye wele ni ma sɔrɔ a ye numéro dɔ sɔrɔ téléphone olu ye musolakaw de ayiwa o bɛ se ka na n'a ye Seri Fila TV la awɔ an ka kɛ ni tɛ jaabi ma sɔrɔ a ye téléphone dalen b'a bolo fɔlɔ ayiwa ale ka pisi ma identifié fɔlɔ y'o tigɛ ne ta la identifié don ka ɲini Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ fɛ aw ka nin wele in an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bin Ala ka jɔn ɲuman tulo kunna di yaasa jaabi bɛ se ka bɔ a la sabula maa o maa n'i ye dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye i mɔgɔ ɲɔgɔn ye surtout a se tɛ mɔgɔ min ye Lala dɔnnikɛbagaw b'a fɔ cogo min na Ala dɔrɔn de bɛ se ka o baraji ni seli ɲɛkɔrɔla in na n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra sababu ye i ye lahiya d'a tigi ma walima i ye selifini di a denw ma walima i ye malobɔrɛ d'a ma donc vraiment mais ka kangari don ka bon kangari tɛ ka message dɔ lase an balakaw ma Lala aw k'a faamu k'a fɔ ni kuma in na a ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni anw n'an sera ka na ni denmisɛnninw ta ye aw ka an ka jan t'aw kɔ hali n'aw ma diɲɛ aw ka bon e ye nin fini tɔgɔ m'o f'i la min bɛ san 100 bɛ a tafe 700 awɔ vaccine voilà donc n'o dɔ sera ka sɔrɔ ka taa o kɛ kɔbila ɲabila ye ayi dɛ ɔrɔbu ta filama dɔn e b'o kɛra k'o d'a ma aw b'a faamuya vraiment wagati ka gɛlɛn donc an balakaw k'a faamu parce que dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa du dɔ kɔnɔ muso dɔ fana bɛ pression kɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ f'u bɛ fiyɛ ni kuma la sagako bɛ sen na muso bɛ sen na e yɛrɛ bɛ taa bon surtout ni cɛ bɛ luwanse fana tugu sosiyete fana bɛ sen na sotigi kɔni mago bɛ o mago b'a wari de la i y'a faamu muso fana da balo b'o de la bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen o fana da yirimɛ siri o fana ka saga wari bulon b'o la o fana bulon bɛɛ ka faamuya k'a fɔ an ka nin wagati an ka comme on le dit en français an ka nin kɛ kuma ye k'an yɛrɛ minɛ yaasa fɛn min gɛlɛn in an bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ cogo min na mɔgɔ si a kɔlɔlɔ kana se mɔgɔ si ma donc an b'o seli kɔfɛ dɔwɛrɛ bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ ye seli ye madama ni kɛnɛya b'i bolo a banna ka wele laban min lase o bɛ ɲɛsin faama ma jamana mara ɲɛmɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na c'est vrai u b'u se la u b'u reconnaître que
bourse la surtout kelen bɛ ka opération baw bila sen kan sagaw bɛna feere prix ninnu na halisa u k'a lajɛ prix ninnu halisa u ka sɔn nɔgɔya k'a la yaasa bɛɛ ka se ka au moins hali n'a kɛra saga mangamani dɔ ye bɛɛ ka se ka don ni dɔ ye i ka so ala k'a nɔgɔya min yɛrɛ bi ala kɛ ten aya ne ma yɛrɛ de ko ne mɔgɔ ma don Kamera ye bandi Kamara kala kuma tɛ an bɛ Amadu Kamara fo a sɔnna ka na sɔgɔmada in na an ka sigi ka masala ɲɔgɔn fɛ ka se ka hakilina ɲumanw di an ka téléspectateurs ma an ka se ka ɲɔgɔn bilasira nin waati gɛlɛn yaasa an ka se ka bɔ a kɔnɔ donc an bɛ Amadu Kamara fo o la k'a fɔ kanubagaw ye hakilila kuma minnu fɔra plateau in kan sɔgɔmada in na an bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ a la wa an bɛna kumakan ninnu ta ka baara kɛ n'u ye yaasa seli a bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la san wɛrɛ ta Ala bɛ se k'o fana yira an na kɛnɛya ani si kɔnɔna na cogoya min na o la an bɛ segin ka kɔma segin ni foli kɛ ka ɲɛsin kanumɔgɔw ma fɛn fɛn kun sigilen bɛ jabaranin kɔrɔ k'u ye jamukan in lajɛ an b'u fo k'u barikada k'a fɔ n'Ala ma basi kɛ n'Ala ye sini yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan nin waati kelen in na. Lala Kuyate Amadu Kamara k'aw fo k'a waleɲuman dɔn sɔrɔ baara a sɛbɛkɔrɔnya na an y'a jigiya k'a fɔ kanubaw ye somɔgɔ sama sɔrɔ a kɔnɔ nka ni maa min ko ni kɔngɔ faamɛ n'i ye n yɛrɛ lasɔrɔ a dɔw la Lala Kuyate i b'a fɛ ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten mais téléphone tɛ dɛ mais téléphone t'e bolo Lala Kuyate ayi 70 25 18 10 wala ma fɔla kasi de kame ko ne désarade ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne biya gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa me dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye